C'est ça, à la maison, ça oui, mon boss. Avec les marrons, vous devez dire et là, pour Karambo Tatidi. Ouais, vous devez dire à Pula, Karambo Tatidi, mais après, vous devez dire à Karambo Tatidi. Il va faut comment la semaine à la côte, il y a Karambo de ce qui n'a été une quoi soit un moment pour le monde, comme Apollo. Donc, à Nicheni, c'est un homme à Casoronica. Donc, elle sera au et Hakilabo Karamo de Karambo for it. Nous sera What will take Karamo? Karamo, if I forgot, I did. Give me some of what we are so. Who on Tashi came up with the other. Voilà, and then we will tapoter l'écran. L'écran tapoter. Ah, j'aime Chamande, ah, j'aime Dieu. Donc, il va y avoir qui sera mon ami, il est pour moi dans la cour. A flanteran bege. Donc, bâché. Mais quelle irrigation tournage là? Tapoter l'écran. Ima ke erbe wuri ki jo ko nanawo chediyo halija zaraba kalamari kalabanchi ake kusisa de kana na fo de ni aba fe bebe sara wa tunu saba bebe ta wo ni no soro ba fo ko no ki de la avec de quoi qui bolo de ima donc maintenant il dit niveau qui te fait abi dit parma la no akika ke parma kama si mo kama ika ay grand tapote jamba de donc kara de ba fo kwa ni mo mai kale ta Karabe chichi kwa. Ima ni kara chichira. You know, if so I go for la. Na Alex na ko men. Ima dongi be cha. Kaya diretto di là, kata. Bacha ni ga telephone mire. Motor. Amaji. Motor. Momata. Afodro mune boya aula ka ko kara mota te. Modèle. Action. On reprend. Tapoter l'écran, j'aime bader à écran tapoter, en met tournage garo là, qu'il y a tournage, éducation tournage, tapoter l'écran. Donc, il y a quand on connaît, il faut action. Malasunyala, Jaraya, Formula Chugumina, who coveted me and watch it to what him. Last of didn't follow for allocated in the Carlo, il m'a dit mon collègue à ses déliments. Mais vous n'avez pas collègue. Donc, ici à moi, man, il y a comment dans les sur les fêtes sous la télé à Carlo. Quel est le calabantia de ni ka job ni deni ka konoma e fuka ta deni jinga na se bi mani de dole na de pasi na pe be dem de kwa sire mani jara ka soro ka ta ko ayi ko ka ko ta de kale de tai de me ni ko ka ne pe ko karamo ni wa le tai de wo jara ka ko karamo ta de kale de tai de match ibe 19 la me 14 la me table action ne ka ni bege bile jara kana ko demine kuma se de ko karamo ta de kale mo de kale de ne o de kala mati ai ni na no ne pression ko fe ke karamo jara na ka de maya be ba ake kele daile re mina concert so we sa ako be kera le ni nyana le nya ko di ka mi no so concert no gracias nyana ka de ko di ni me benjona no, I make a point in the matter. Mais if you are a senior, I'm not going to see you, and I'm always at that. Java was senior, and only know what a calabantia and less in the calabantia. I can't understand. I can't attend any. That's a look on the child. Dip your little walk, dip your little dog. One night, money, Jarano hotel.
ina fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogo min na jara nɔ tɛ e nɔ tɛ wa ne yɛrɛ nɔ tɛ nin bɛɛ ye denmisɛnninw ka manamana ko de talen ka na ɲɛsin an ma est-ce que n'an b'a dɔn ko nin bɛ kɛnɛ la an yɛrɛ tun bɛ don a da fɛ walasa kuma tɛ k'a fɔ k'an b'a kow kɛ wa ne kɔni bɛ deli ala n'a kira kama balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n b'i deli o kama i ka nin ko bila i k'a to ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ b'a assuré la i deli ala yɛrɛ ma ni ko min dara ne ka kaso in kɔnɔna yɛrɛ la nin ko k'a sɔrɔ ko ni nɔ foyi tɛ nin na a ye nɔ min ma ne kɔni tɛ se k'a to yen ne tɛ se k'a to yen dɛ ne ko n ko e ba k'a to yen e b'a fɔ ne ma k'e tɛ se k'a to yen donc e bɛ fɛ ka ne yɛrɛ de bugɔ sa fo n'i nana ne bugɔ n'an bugɔ ne mun ko sugu ye n'i y'a ye ko nin sera nin yɔrɔ bɛɛ la e de nɔ tɛ ni e tun ma tɛmɛ a da fɛ kuma tɛ k'a s'a ma a tun bɛ kɛ nin na ni nɛ mankan bɛ da don ko ne t'a to yen ne b'a kɛ ne mun ko sugu ye n'i y'a ye an bɛ min tutu la fɛn fɛn bɛɛ la e de nɔ tɛ aw de ma na s'a ma o de kama n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i don yɔrɔ la woloma i ko kɛ ɲɔgɔn na woloma karamɔgɔ kuma bɛɛ n bɛ segin ka nin kuma kelen f'i ɲɛna sabali ne bɛ kuma ne bɛ e ba deli ko k'a dabila e b'a fɔ k'e t'a to yen donc ça veut dire que an de nɔ don quoi e nɔ tɛ non e y'o de yira ne la o ne kɔrɔkɛ ko bɛ nin ko la e de y'a da don nin bɛɛ kuma na ne kun tɛ an kun tɛ se nin yɔrɔ ma dun ne kɔni bɛ min f'e ye e ka sabali k'i tigɛ da ɲɔsi la i k'a tɔ fɔ ne ma ayi ne kun tɛ jɔn jɔ kun bɛ na ci fɔ ne ɲɛna ne kun bɛ kɛ mɔgɔ a tigi kun bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min de bɛ don kaso la fɔlɔ tɛ hali t'o tigi la kɔsɔ mais komi e de don e b'a dɔn bɛɛ ne tɛ se ka bɛɛ don diɲɛ fɛn foyi ma se e ye ne ni balimaya min balimaya ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ n'o kun tɛ walahi jara n'a ka denbayaw kun bɛ si bi kaso bon kɔnɔ i b'a fɔ karamɔgɔ sinɛ cogo min e k'a ko tɔ ne yɛrɛ bɛ wuli ka ko nin tɔ bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔ tiɲɛ don walima ni tiɲɛ tɛ n'ala sɔnna n b'a to ne fɛ komi ko kɛra donc a kun tɛ se ka fɛn fo n ka na ɲɛfɔ i ka fɔlɔ o de la an nana k'a ɲɛfɔ i ka fɔlɔ yanni n ka tɛmɛ ni ko tɔw ye mais e k'i tigɛ da ɲɔsi la i k'a hakili i k'a to n yɛrɛ bɛ ko tɔ bɛɛ i y'a faamu donc n bɛ sira ɲini fɔlɔ épisode dɔ bɛ ban dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ ka daminɛ ala ka limaniya d'an ma sɔɔni ma nɔgɔn dɛ Coupé. Tabu shata barika pa tournage mondial Sengaja a 8 minutes sɔrɔ o. n'a nana an bɛ bɔ dɛ Foyi. Ariserlen tɛ ne ya salamu alaikum alleluia